Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An ka faamaw a ka cadeau ye min ye ko faama ka kɛ diladiri ye a mago bɛ min na Ala b'a kɛ siga t'a la dɛ aw ka miiri dama bɛ nin ka cɛ ka k'i kunna o t'i kɛ waritigi ye o jamana in kun bɛ cogo min na n y'a fɔ yan siɲɛ caman wallahi foyi t'i bolo i ka 200 min kɔ a bɛ min ye bi miliyɔn 200 t'a ɲɛ i ka 200 ni hakili sigi don a nana f'i ye sisan e muso man kɛnɛ koyi bɛɛ siranna i bolila ka n'a lajɛ mun b'a la a bɛ mun na u bɛ ka e y'a taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la non o bɛ sin k'a fɔ ten Dramani ye furamugu di ka na a ye nin kɛ ji la ka d'a ma n'a y'o min dɔrɔn a bɛ wɔsi a bɛ wuli k'a sigi o y'a bannen ye koyi parce que nin ka wari min b'a kun 200 in y'a halala ye a sɔrɔ cogo ka ɲi o la furamugu min dira muso in ma dusukundimi de don a tun b'a faga ye mais barika ni halala kama Ala b'a wuli k'a sigi mais aw k'a lajɛ ta yani Faransi yani Tunisie a b'i n'a fɔ ka bɔ i ka li ka n'i jɔ i ka bulonda la i ye miliyɔn minnu suɲɛ i muso min man kɛnɛ yankaw bɛ dɛsɛ a la ko Tunisie biye bɛ ta ka taa ye wari don Ala bɛ k'a halaki de muso bɛ taa Tunisie u b'a fɔ ko yen tɛ se fɔ Faransi a bɛ taa ye olu bɛ taa miliyɔn caman minɛ a da sara n'a furakɛ sara la a bɛ tila ka sa i b'a su ta ka n'a don o y'a daminɛ ye tɔɲɔni bɛ taa de bilahi n bɛ to ka hakɛ ni jira u la n'a y'a faamu faamaw ne b'aw to yen san o san bɛ min fɔ a ye laadiriya don n'a laadiriyara ka kɛ faso fɛ Ala bɛ hinɛ faso la Ala bɛ hinɛ a yɛrɛw la a mago bɛ min na a b'a sɔrɔ nka ni min ko ne ka kɛ kun tiɲɛ don e ka kɛ kun nka Ala ka kɛ kun ye dɛ i bɛ ka an b'i fo i ye ɲuman de ɲini an fɛ faso ye i y'i kalen fana i bɛ hɛrɛ ɲini jamana in ye i y'a fɔ nin jama in lajɛ n bɛ Sugunikura président fo ka Dibidani président fo ka Suguba président fo ani yɔrɔ jumɛn Daba naani Sugu naani Bamakɔ yan u bɛɛ ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan Suro dara su min kan u n'u ka jama ka n'a fɔ Ayidara ni fɛn t'an bolo ka d'i ma an na n'i barikada ni mawuludu sera bitigi si tɛ yan min tɛ Ala tanu an na n'i fo i kɛra an ka sugu hɛrɛ sababu ye an na n'i fo o ye n bɔ o ye n bɔ an b'a fɔ faama ye bi maa miliyɔn joli bɛ Bangɔni na mawuludu kama jamana 30 ni kɔ dabɔ n kama don wa min don an t'a dɔn depuis dugu jɛra kuran mana anw ka yɔrɔ la fiyewu jamaba in tilenna nin cogo in de la fo su fɛ ça c'est trop o man kan jamana ka kan k'a dɔn bi ko a ka quartier fa dɔ bɛ cogo dɔ la Bamakɔ yan bi jamana ka kan k'o dɔn sugu minnu nana barikada kɛ ne bɛ mun feere sanni bɛ kɛ olu de fɛ hali ni min ye tiga san k'a ɲimi
a dɔrɔmɛ 5 bi to Mali la yan wa ne ɲɛ tɛ gouvernement ka foire la ne ɲɛ tɛ gouvernement ka labɛn na ne ɲɛ tɛ foyi la Mali gouvernement bolo k'u bɛ se k'o kɛ san kɔnɔ ko jama bɛ nin bɔ ka na u fɛ yan ka na wari don Mali la ne m'o ye. Ne san 4 5 ye mana nani ngana mi ye somu san ka yɛlɛmɛ n bɛ na o foli d'a ma salo n tɛna janya salo n nana ni ŋaniya min ye a bɛ sababu a bɛɛ ye jɔyɔrɔbaw ye ala y'a jɔyɔrɔ bɛɛ nɔgɔya maire karafiri kɛra sisan ala barika la karamɔgɔ barika la an kuntigi Mahamadu barika la an banbagaw barika la n passera donc vraiment n'i ko ko nafa kɛnɛ ye fɛn ye a bɛ diinɛ don i dusukun na a b'a don i kun na awa i bɛ fana ka fɛn sɔrɔ wajuli yɔrɔ la mawuludi kɛnɛ kan fɛn min n'i b'a ɲini ni miliyari ye i t'a sɔrɔ. Mawuludi y'an ka ko ladilakɔrɔ ye an y'an faw sɔrɔ mawuludi sira kan wa an yɛrɛ n'ala sɔnna ma an bɛ sa sira kan karamɔgɔ y'an bila sira min kan n'o ye mawuludi kɛlen ye ka kira somɔgɔw bonyalen an b'a kɛ fo ka taa se an ka ɲɛnakili laban ma wa a tɛ dan anw ma dɛ den min bɔra anw na an b'a jagoya den min bɔra den bɛɛ ka mawuludi kɛ fo ka taa se o ɲɛnakili laban ma mawuludi kɔni nisɔndiyaba ye anw bolo fɛti min b'an bolo ani fɛti foyi tɛ kelen ye an bɛ mawuludi kɛ kɛli dan na n'i ye sew se n'i y'an dannen yɔrɔ o yɔrɔ mawuludi la o y'an ka seko dama yɛrɛ ye wa. Ne nisɔndiyalenba de don walahi ka fo k'a fɔ nisɔndiyara an kuntigi bangeli anniversaire an kuntigi Usman Sherifu Madani Haidara mɔkɛ o nisɔndiya o tɛ se ka fɔ ka ban ne san joli ne bɛna san 10 Mali kɔnɔ ne ma deli ka bɛn ni mawuludu ye denmisɛnninw ka vacances ko o ye ne bolo nisɔndiyaba ye walayi karamɔgɔ an t'a sara sɔrɔ cɛ min ye musow bɔ kojugu la ka cɛw bɔ kulankolon na k'an denw kisi k'an yɛrɛ kisi k'an tanga an bɛ dugawu de kɛ ala k'a n'a kisi ala k'a n'a tanga walayi. Nisɔndiya min bɛ ne na mawuludu la nisɔndiya in a barika ka bon a fanga ka bon a muɲɛ ka bon kan k'a sababu kɛ mun ye an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara ale de kɛra sababu ye ka mawuludi ɲɛnamaya k'a bonya fɔ anw ye k'a barika fɔ anw ye k'a karama fɔ anw ye ka alijinɛ kɔnɔ denw k'o yira anw na an karamɔgɔ kɛra o sababu ɲuman min ye k'o yira anw na an fana y'an bolo 2 kɛ ka mawuludi minɛ n'an bolo 2 ye an b'a kɛ fɔ an ka nanakiri laban don nka nisɔndiya 2nan an bɛ mawuludi min na n'o ye kira Muhamadu ka bangeli ye sabu ale de ciri kɛra sababu ye ka na jɔyɔrɔ di anw musow ma diɲɛ sosigi la k'a sɔrɔ jɔyɔrɔ tun tɛ musow bolo sabu kira bɛ ci don min kama o y'a sɔrɔ muso ɲɛnama de bɛ minɛ k'a su don kira cili de kɛra sababu ye ka na valeur don anw musow la k'an sankɔrɔta ka ɲiyɔrɔ di anw musow ma o kɔfɛ a bɛ ci don min kama anw musow ɲiyɔrɔ tun tɛ tiɲɛ na kira Mamadu cili de kɛra sababu ye ka na ɲiyɔrɔ di anw musow ma tiɲɛ kɔnɔ donc o kɛra valeur ye anw musow kan diɲɛ kɔnɔ sigi kɔnɔ yan fo ka taa se lahara jɔ ma don min na. Tiɲɛ yɛrɛ la ɲinɛ mawuludu an nisɔndiyara kojugu parce que ni yɛrɛ jama ye fan bɛɛ fɛ tan nɔ vraiment a bɛ mɔgɔ nisɔndiya k'a ye ko nin bɛɛ sera ka na hɛrɛ la tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyalen don a la vraiment n bɛ ala fo ka ala barika da ala min sɔnna ka nin k'an ye k'a ɲini ala fɛ a ka ɲɔgɔnna caman fara an si kan k'a kun cɛ hɛrɛ la ne Sherifu hɔrɔma ye sɔla ala rasuli. Bi kɔni alhamdulillah an bɛ Mali la yan nɔ mais mawuludu ma kɛ an kɔfɛ quoi fo n'a y'a sɔrɔ an ni man kɛnɛ walima a se t'an ye sinon an bɛ bɔ taama ka bɔ Côte d'Ivoire ka na bɔ vraiment an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn c'est à dire maliyɛnw yɛrɛ ka mawuludu dɔn fɔlɔ parce que jamana wɛrɛw bɛ mawuludu bonya cogo min na n'u bɛ wuli k'a sɛgɛrɛ cogo min na vraiment an b'a fɔ ko hɛrɛba de don Mali ma Mali ka ɲɛtaa don ni ɲɔgɔn in karamɔgɔ ka sɔrɔ Mali la c'est à dire mɔgɔw bɛ wuli jamana ni jamana k'a sɛgɛrɛ ka na a sɛgɛrɛ mawuludu kama ni sera bangɔni na bi i b'a ye ale tɛmɛsira ko ka gɛlɛn bon bɛɛ hɛrɛ de ye Mali ma o ye ɲɛtaa de ye Mali ma donc vraiment an b'a ɲini Mali faamaw fɛ u ka mawuludu yɛrɛ bɛ dɔn k'a bonya o de ka d'an ye kosɛbɛ parce que an ka taamana u bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ ni faamaw ye sira la. A laɲini ka ni furakɛli de kɛ yan gratuitement olu bonya kɔsɔn
donc malo bonya ko so aya laini ka ni frère ke donc kamna ya damna so ma na jama kon jama tara jama nana ay ni frère ta chama soro sumu be ni tara dimu be munu ni tu da ko na pe poser kan ado olu bet nya donc a damne maintenant yang nami barake yang bita ya ke gratuit la nto folo la tigere bita ya ka do keme duru ani nyimi bo warla dombe bi anya bebe malu ko donc a bege fui anga barako nami banami sura da ko na bana aga cha sumu bala nyin tara dimbala do rabna munu accidenté obna munu takolo mandibil fengan karla na faro ko tagan no karla amul bege kolo tugun karn amul bege fe da ko na banay amo bebe fenga a protéger pozo in sumo ni tara dima bebe ke nunu nyindim u soro nogo de fe na foro nogo dumini anga dumini keta fana wala parce que ni am dumini mi ke sukoro bala sukoro ka chala donc sukoro ka chala sa ni dumini ke sukoro dumin to tori da kono banakise dor bi da kono no bacterie don ole bi da kono donc ni dumini to nana sa ka to da kono donc sufe ni dare bi da ki da tugule do ole bi banakise fenge dumini to sukoro wala mina ole bi banakise attaquer ça maintenant ka ke comme acide ibadu ni da kon tugule no fiati do dumini to mi da kono abukum do wore bi kum ka ke assuré ka ñi du do ñi ka ñi du donc nogo am ci ka fo nogo de afamba ñi dimi yere famba amé une termination odontologie donc il y a une journée de consultation gratuite organisée à Odonto mo lu cadre kono sans shérif là pour que maw ci ka froké ci komi ñi nim ci ka froké nogoya kono donc a frogali fudo warte sara et puis ni kamu soro la ba fo extraction ou bien frogali a sogon fana bi donc fura sogon dɔrɔn de sara sinon nous sera ɲɛnamati bɔ a la o kun ye pour que fantaw bɛ se ka furakɛ lafiya kɔnɔ le dame bɛ ne bolo ɲinibatɔ ka ca mais wari tɛ maaw kun o b'u saliya ka taa dɔgɔtɔrɔso la u ka bila u kunkolo la centre serifila la yan ɲi bɛ furakɛ yan nɔgɔya la kosɛbɛ an ye nɔgɔya bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ ka banabagatɔw sɛgɛrɛ pour que u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ donc u kana sigi ni ɲindimi bilen plus i nana joona plus a bɛ furakɛ nɔgɔya kɔnɔ plus mana jona plus à toi de venir amnan kasaro chama gili natono akasia bema quoi surtout population malienne ma anatono belema mo kelente quoi supana ni mo kelen ni gili di e be belle so di quoi supana donc surtout muso konema wu ani accident to ani comme de la koloki bana wu parce que anatono jonjon wu ma occupation à ce moment là donc notre mais a baissé fola quoi a six fola quand même comme a baissé fola mais don quoi de la na fakasia c'est que je vais laisser à la femme mais nous le citoyen quoi surtout monsieur Koloma ou la femme monsieur Koloma parce que monsieur Koloma a baissé bien sur on a perdu la gelila ay ani koloti banaou a baissé en enfant vraiment parce que koloti bon là et ba kan ka gelidi ouais donc et au contraire ou le makobi gelila mais la femme oui mamay donc ani accident de sorona hôpital là ani bloqué kono bon moto opérer bloqué kono faut geli parce que geli même ba là comme on va commander médecin va commander ka la fait quand même en cas donc ani mi sévère ou en tout quoi ambika joli di ba de labin mo mi se ga to ke sababu ye munu mo bi joli la no bi kishini joli di pour que ka suko lu ni mi si wasa donc ça on sent amin la banque centre chef la ya ka joli di ke yasa am badde on am balma munu mo be joli ko la lu ka joli ko bi se kan ko ya ka sababu yake mawlu jama bambina ulu sababu la donc ñinanta ambo de ko mu ko nan ñe naw ru ñabi mo ko la fambe o binana jolubi kaddi jol talo ru bi ñina ka dese jol takoro c'est pour dire que jol ti soro en tout cas nous seraya na la ka je ibita soro jolubi tafuka kenye kala donc na la sona ambo o de ko mu ko nan sisa joli di na famba de bala ibita soro non seulement e mumba di ibita soro abe fana ke ika joli kisse munum billa benke joli kisse koro bi se kanela ibita soro lu fana fanga ka bunga teme koro lunga e ba boga di muma ibo fana kishi
a ka ca la joli ko dɛsɛ min ko sata ye n'ala ka jɛ ye o fana bɛ se ka lafiya donc i bɛ taa sɔrɔ joli di yɛrɛ nafaba b'a la i bɛ taa sɔrɔ joli mana di a ka ca la mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'a fana joli ko b'o mɔgɔ sa ou bien k'a k'o sata i bɛ taa sɔrɔ n'ala ka jɛ o bɛ se ka kisi. jama min bɔra ka na nin kɛnɛ in kan maa m'u bɛɛ fo vraiment nin baara in sanko san nin baara in kɛ nisɔndiya b'a la anw yɛrɛ ivoiriyɛnw anw nana fɔ mɔgɔ fila docteur fila de bɔra Côte d'Ivoire kama chaque année an bɛ yan bon a bɛ 100 ans ani 4 ɲɔgɔn bɔ an bɛ nin baara in kɔnɔna na ni karamɔgɔ ka laɲini ye quoi ni mawudu bɔra mawudu bonya kama n'anw bɔra ka taa an tɛgɛ don baara la wallahi hali n'a kɛra ko dɔw bɛna don bloc la ala b'a kɛ sababu ye ala b'a bɔ ni mawudu bonya ye n'an y'an dama fali ni mawudu bonya ye kɔni. sɔgɔmaden an nana yan fana kana joli di mɔgɔ kana joli di quoi bon n nana joli di silamɛya kama quoi an'an karamɔgɔ Seydi Ousmane Haidara ale kama o de kosɔn n nana joli di quoi bon ni an yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka na Mali la bon n ye siɲɛ fɔlɔ fana ka joli di joli nafaba b'a la quoi an yɛrɛ bɛ k'an joli di nafa b'a la bon ka tila ka tuguni ka na mɔgɔ min man kɛnɛ n'u dalen bɛ yan an balimaw dɔn ka n'an joli di olu ma fisabila ala kama bon an nana o de la quoi donc ne ko makan laban ye mun ye n b'a fɔ an ka to an sardini bɛɛ lajɛlen ye san o san n'ala sɔnni malo sera an bɛna ka n'an joli di ala kama an'an karamɔgɔ Ousmane Madani Haidara ale bonya kama n bɛ wele da mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye n'ala sɔnna mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka na ka to ka na ka joli di silamɛya yɛrɛ bonya kama an'an karamɔgɔ Ousmane Madani Haidara ale bonya kama quoi. Ne kɔni nana n bɛna joli de di comme ne yɛrɛ y'a sɔrɔ baara ɲuman de don o bɛ mɔgɔ a don mɔgɔ la ni mɔgɔ minnu dɛsɛla ne yɛrɛ nana n bɛna joli di ala kama o k'a don mɔgɔ na ala kama o ye ne nakun ye. Mawulud sanba fila ani 16 so tulonkɛ kurusi tun bɛ so suguya 4 ni ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔ o ye so cunɛ magamaw ye filanan o ye cɛmancɛsow ye naaninan o ye so cunɛ kumabaw ye min ye so cunɛ magama fitininw ye o ka kurusi fila bɔɲɔgɔnko kɛnɛ sigilen tun bɛ min ye kurusi fɔlɔw ye so min bɛ n'o tɔgɔ ye Afrikablu ye ni a bolibaga o ye Tijani Kante ye o kɛla fɔlɔ ye filanan o kɛla Lagare ye sabanan so min bɛ n'a tɔgɔ ye 1 million o ni jɔjɔyɔrɔ sabanan na halisa so cunɛ magamaw ka boli sen fɛ min ye kulu filanan o bolininja ye Premier Mali o de kɛla fɔlɔ ye nka a yirara so kirisi kɛnɛ kiritilamaw fɛ ko Premier Mali k'a ye sariya sɔsɔ kɛ o waati bɛɛ Masina o kɛla jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o min boliba tun ye Ousmane Dramé ye min ye cɛmancɛsow ye o ye mɛtiri 1,800 don o senkɔrɔ so 13 tun b'o kɛnɛ kan o bolininjɛ kɛnɛ kan so min bɛ yen n'o kama ko Ansardine 6 o ni jɔjɔyɔrɔ gale la o bolibaga tun ye Madi Kanute ye kɛnɛ kan Mamadu Njaye n'o kama ko Madufin a ye Cherif Ousmane Madani Haidara a y'a jansa ni so kelen ye i n'a fɔ san o san a b'a waleya cogoya min kabini o jansaliw kun cɛla so cunɛ barabaw o ka boli kɛnɛ sigila o boli min senfɛ mètre 2000 y'o don senkɔrɔ so min tun b'a a kɛnɛ kan ɲɔgɔn dan na o tun ye so 9 ye mètre 2000 bolilen kɔfɛ so min bɛ yen n'o kama ko Union n'o bolibaga tun ye karamɔgɔ Tangara ye o ni jɔjɔyɔrɔ fɔlɔ la min ye filanan ye o kɛla Ansardine 8 ye sabanan o kɛla Ansardine 10 ye nin cogoya de la min ye Grand Prix Mawulud san 2016 so min bɛ yen n'o kama ko Union ale kɛla o taba ye. Bon, dɔwɛrɛ t'o ye kosɛbɛ parce que ɲɛnatigɛ kɔnɔ karamɔgɔ ani bonya de ka kan. Bon, Cherif Madani Haidara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ fila la an ka karamɔgɔ don kelen an bɛɛ ye Barawulika ye ale bɛ Tamani ne ye Barawuli Tamani a bɛɛ de ye so kelen ye bon n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan kɛnɛ kɔnɔ o y'a a balima kɛnɛ de ye o de kama san o san ani bonya ka kan an bɛ bonya k'a ye an b'o ɲini Ala fɛ halisa Ala ko o timɛ san o san n'a y'an kɛnɛ sɔrɔ an ka bonya ma segin k'a ye. Sisan nɔ an ka nin a kɛlen bɛ laada ye an bolo sisan san o san nin y'a san sabanan ye an bɛ nin Grand Prix in boli donc c'est-à-dire a hukumu kɔnɔna depuis ɲinan san yɛrɛ jɔra an ye jama min sɔrɔ a la an m'a sɔrɔ an ka jama la fɔlɔ donc an ka laɲini an ka ladeli ye toujours a ka continuer et que san wɛrɛ an ka continuer a ka kɛ laada ye continuer. Wulada in na nisɔndiya b'an na wulada in na ka bɛn ni Ala kɛra nɛɛma ni kisi b'a ma a ka bangeni kalo a sɛmɛni nisɔndiya fédération ye soboli labɛn an karamɔgɔ ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma foli fɔlɔ lase an karamɔgɔ ma ka fédération mɔgɔw fo o ka cɛsiri la san o san
fédération mɔgɔw u bɛ nin soboli nin labɛn an karamɔgɔ ye ka foli lase Madufin ma san o san a bɛ so dakabanan di an karamɔgɔ ma ɲinan ni aw yɛrɛ ye a ye so min di an karamɔgɔ ma a tɛ se ka fɔ ka se a dan na. Ni Mawuludu na n'o ye 2016 laban yɔrɔ in ye sokurusi tigiw ye a ɲini k'a fɔ u fɛ ka sokurusi dɔ kɛ Mawuludu bonya kama u y'a ɲini an fɛ an ka ya a kɛnɛ kan u y'a bonya di an ma alhamdulillah an ma dan sɔrɔ a la parce que sokurusi ye fɛn ye silamɛya ka fɛnba don alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa jɛlenw bɛ yen k'a fɔ ka so dege ayiwa so kun ka di kira yɛrɛ a ye mankutu caman fɔ so kan o la so silamɛya bolo so ye fɛnba ye alors ni o bɛ k'i ka jamana kɔnɔ i ka jamanadenw dɔw tilala k'o bonya ta ka d'i ma o ye fɛnba de ye an bɛ dugawu de kɛ sokurusitigiw ye a ɲɛmɔgɔw a n'a baarakɛla bɛɛ k'a fɔ sokurusiko in ala k'a taa ɲɛfɛ ala k'a ɲɛ u bolo ala k'a sabati o kɔfɛ n bɛ min fara a kan san o san ni sokurusi kɛra an balimakɛ dɔw bɛ yen ko Madufin a bɛ so ɲɛnamaba dɔ ɲini k'o sugandi k'o di Ayidara ma a sara bɛ ala de bolo kanu de don parce que n y'o de fɔ wula in na so tɛ min b'a di Ayidara kanu min b'a dusukun na k'a sɔrɔ ne tɛ taa sokurusi kɛyɔrɔ la a bɛna so di ne ma fɔ n ka so yan a y'o caman kɛ ka na so di yan fɔ n ka so alors sokurusi la fana ka layidu ta n sen jɔ o jɔ sokurusi kɛnɛ kan a ye zɔn so kelen bon o ye bonya de ye mais bonya min don n'a bɛ kuma dɔrɔn a bɛ kanu de kofɔ alors o la an bɛ dugawu kɛ Madufin ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a ye a bɛ fɛn o fɛn fɛ nin diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ala k'a nɔgɔya ye et puis an bɛ dugawu kɛ fana an ka jamana ala k'a suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka tɔɔrɔ bɔ a kɔnɔ. Ni sokurusi belebelew kun cɛla ni bamanan siyɛn ta ye ani senfili ani bolofili tilamaw ka wulikajɔ ye an bɛ dugawu de kɛ Mawulud Grand Prix san 2017 ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na. O Mawuludu an bɛ tamaserew de bɔ n'a bɛ f'o ma barjiw k'a di an ka mɔgɔw ma pour que taga ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni Mawuludu séjour yɛrɛ jateminɛ an fɛ yan nɔ i bɛ se k'a fɔ tɔw ka Mawuludu ye une semaine mais an ta bɛ se ka kɛ tile 15 parce que a baara ɲɛbila baara ninnu an bɛ caman k'o la ka kɔn ka don wagati yɛrɛ la donc o la barji suguya ka ca an fɛ parce que jamana 30 ni kɔ de bɛna Mawuludu la an fɛ yan nɔ donc jamana ninnu ka délégué ninnu an b'u ka barjiw bɔ n'an b'a fɔ ma ko délégation internationale donc n'ala sɔnna ma o représentant fɛn fɛn mina barji bi d'u ma pour que sécurité mɔgɔw ani organisation mɔgɔw mana ye u b'a dɔn automatiquement nin tigi ye nin bɛ nin poste in de la nin bɛ nin jɔyɔrɔ nin na bon an fana fɛ an karamɔgɔ Sherifu Usumani Madani Ayidara a ka kalandenw n'an fana b'u wele ko karamɔgɔw olu minnu bɛna Mawuludu k'a fɛ Mali yɛrɛ kelen ta dɔrɔn ka ca mɔgɔ 900 ye mais kɔfɛ jamana ninnu n'an y'u fara ɲɔgɔn kan Burkina bɛ na ni 150 ɲɔgɔnna ye Côte d'Ivoire bɛ na ni 300 ɲɔgɔn mais pour que olu fana ka se ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw la o la fo karamɔgɔw tɔgɔla barji o fana ka se ka dilan donc o la u du ADN Mali ADN Côte d'Ivoire ADN Burkina Faso olu de yanga ka bɔ a la sinon jamana tɔ ninnu fana ADN Congo ADN fɛn olu fana bɛɛ bɛ labɛn donc olu fana ka bonda barji bɛ labɛn olu ye donc n'i y'o barji fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ kunda o ka ca mɔgɔ 1200 ye n'an bɔra o kɔnɔna na an bɛna baarakɛlaw fana ta fɛngɛ c'est comme a bɛ n'a fɔ organisation modèle dɔ de don baara bonda o baara bonda i bɛ taa sɔrɔ misaliyala u ka barjiw labɛn bɛ yen i komi an ɲɛ bɛ ne yɛrɛ sigilen don n ɲɛ bɛ barji min na a bɛ fɔ nin ma ko secrétariat donc mɔgɔ bɛ secrétariat baara la ni n'a bɛnna i b'a sɔrɔ nin b'a la bon san o san ta de bɛ bɔ pour que ka se ka yɛlɛma don a kɔnɔ o la assainissement bɛ yen nɔ n'o ye saniya bonda mɔgɔw ye an b'olu ka barjiw labɛn ka santé ta labɛn ka transport ta labɛn commission sous commission 11 de bɛ Mawuludu kɔnɔna na o sous commission 11 bɛɛ lajɛlen ka barjiw bi labɛn mais tenue bi a bɛɛ fana bolo mais tellement organisation bɛ bonya an bɛ prévision de kɛ ka barji dɔw fana labɛn baara bondaw ye ni tenue banna yɔrɔ min yanni tailleur k'a sɔrɔ ka kalali ni fɛnw kɛ an bɛ barji kɛ ka olu dɛmɛ. Tile
tile saba hakili jagabo in kɔnɔna na musoba cɛsirilen caaman o nana ka bɔ farafina dugu dɔw la ani faransi ka fara muso tungarange nalew kan ani mali musoba cɛsirilenw u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya hakilinaw bolilafɛn minnu kan o be tali kɛ bakurubala kɛnyɛrɛ ye baaraw de kan kɛrɛnkɛrɛnniyala musow nun doni sɛnɛko ani sɛnɛkɛfɛnw bamayɛlɛmali ma walasa o na se ka kɛ sɔrɔ yiriwasira belebele ye ka ɲɛdan kura di farafina jamana bɛɛ lajɛlen ma. An ka nin forum ni ɲɛta baara de ye ka ɲɛsi jamanakuntigi minnu bɛ nale n'u bɛ faransɛkan fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ko degun bɛ musow kan musow tɔɔrɔ la an ka ca mais an ka caya an bɛ k'a kɛ degun kɔnɔ an ka caya tɛ ka nafa ɲaɲɛ kosɛbɛ muso caman ma kalan bon muso caman bɛ yen nɔ bi degun b'u kan parce que u bɛ bololabaaraw de kɛ o bololabaaraw u tɛ ka nafa bɛrɛ sɔrɔ a la a sɛgɛn ka bon n'a tɔnɔ ye donc an ye kuma min kɛ tile 3 kɔnɔ k'a yira musow ka hakɛ o kan ka d'u ma musow kan ka dɛmɛ musow kan ka bɔ nɔgɔ la ni musow ma bɔ nɔgɔ la jamana tɛ bɔ nɔgɔ la denbayaw tɛ bɔ nɔgɔ la an y'a ɲini faamaw fɛ u kan dɛmɛ an ka bɔ nɔgɔ n'an bɔra nɔgɔ la jamana bɛ bɔ nɔgɔ la an y'a ɲini u fɛ degun min b'a kan janko muso minnu bɛ togodala musow n'u bɛ baara la togoda la bɛɛ b'a dɔn sɛgɛn min bɛ togodala baara la ka denwolow fara o kan ka baara wɛrɛw fara o kan donc ka sɛnɛkɛminɛnw d'a ma sɛnɛkɛminɛn bɛ se ka mɔgɔ ɲɛ ka dugukolo d'a ma an bɛ se ka yiriwa dugukolo min na ka tila k'an bilasira ni faamuyali ye k'an bilasira ni nafolo ye nafolo min bɛ se ka yiriwali kɛ parce que nafolo fitinin min bɛ d'a ma a tɛ mɔgɔ ɲɛ an ye an bɛ tɔɔrɔ a kɔnɔ juru minnu bɛ don an na a juru nafa ka dɔgɔ bon a bɛɛ tɛ sɛnɛkɛla ye musow bɛ ko wɛrɛw la minnu tɛ sɛnɛ dɔrɔn musow bɛ feere la musow bɛ jago musow bɛ ka bamayɛlɛmali kɛ n'o ye an ka fɛnw ye an ka dumunifɛnw ye bon donc vraiment an b'a ɲini musow ka bɔ débrouilleli kɔnɔ ka kɛ muso baarakɛla n'a bɛ fɔ ma entrepreneuriat féminin ni hakili jagabɔ sigi in kɔnɔna na a ka ca kɛnyɛrɛ ye cakɛla muso 300 ye minnu jɛra ka fura ɲini ɲɔgɔn fɛ walasa min b'a to sɔrɔ yiriwasiraw olu bɛ se ka sinsin sɛnɛ binakun kan ani a bamayɛlɛmali musolakaw sababu la donc an ka tile 3 baara min kun bolodara alhamdulillah rabbil alamina an sera a laban yɔrɔ ma an sera laban yɔrɔ ma ni kunkɔrɔta ye ani sewa ni wasa ani nisɔndiya ye bari an ka laɲini kun ye min ye o kun ye tile 3 in kɔnɔna na an ka bɔ ni kuma kunbabaw damadɔw ye minnu bɛ se ka da an ka jamanakuntigiw tulo kan minnu bɛ nale ɲɔgɔn ɲɛ la mali jamana kɔnɔ janvier kalo nata la donc hamina minnu bɛ musow la an ye laɲini kɛ o haminaw ka se ka ɲɛni ka b'u kan dugukolo ko ta fanfɛla fɛ sɔrɔ ni musaka ko ta fanfɛla fɛ kalanko ta fanfɛla fɛ hali bi wagati yɛlɛma min bɛ sen na o bɛ se ka degun min lase cikɛla musow ma kuma kɛra olu bɛɛ lajɛlen kan ni sɔrɔ yira musow fan fɛ a bɛ yiriwa denbaya kɔnɔ sanni ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ u ka hakili jagabɔ ninnu sen fɛ u bɛɛ n'a hakilina minnu kan minnu bɛ kɛ sababu ye ka musow nun doni nɔgɔya sɛnɛko ani bamayɛlɛmalikow la a ka se ka kɛ sɔrɔ yiriwasira banbalan ye farafina jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o hakilina ninnu kɛra gafe ye farafina ani faransika lajɛrɛ belebele labɛnba jɛkulu gafe in tara ka di o jɛkulu ɲɛma ma kɛnɛ in ka musow fɛ hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ muso cɛsirilen ninnu ka laɲini min ni a bɔra k'a bin ni k'a kɛ gafe ye k'a di abdula kulubali ma o gafe in de bena ta k'a bɔ k'a jira farafina ani faransika lajɛrɛ belebele kɛnɛ kan farafina jamana ɲɛmɔgɔw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw ka fara faransi ma ɲɛmɔgɔw kan olu ɲɛkɔrɔ walasa u ka laɲini ye fɛn minnu ye ani haminako gɛlɛn minnu b'u kan walasa musolakaw ka sɔrɔ yiriwasira o bɛ se ka sinsin sɛnɛko nasira fɛ olu bɛ se ka ta k'a don ba la cogoya min na o de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni disew ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn